sans fier la de commencer. Nous n'avons pas de la Morega ou de Foy. Nous faisons tout présent pas. Nous, Israël, à la tu te dis la Jansa, c'est ça, comme Manuel Bella de la Jansa. Nous sommes Manuel de Fanda, mais à Fouarigo, mais à Morode, Manuel. L'amour est la beauté de la nul ne peut contre l'amour. Ne pas tout dire comme on va peut-être lui brûler la parole.
wesh boy pour que la côté na programme an melche voilà comme tu n'as fait rapidement il ne faut pas nga dogon kere ga faga mo gobi sege asidia ni nyango yama voilà wesh boy rapidement ni na bonne fait na sabatila sala koso voilà ala samura yɛrɛ da an bɛɛ lajɛlen ma a ma kɛ ka minnu to yen ala k'u dayɔrɔ sumaya an minnu bɛ balo la ala k'an ɲa k'an ta don kɔnɔ aw dɔw ne ma dɔn dɔnkili da ala wari kama ne ma dɔn dɔnkili da ala muso kama dusukolo bugunelaw k'an bɔ ɲɔgɔn na ne mungila ari papa papa ne mungila ne mungila dɔw ko ne fitiri wale ko ne tɛ hɔrɔn ye fɛn fɛn y'a kɛ n ye ne y'a dɔn ye sante comme jamais le talent ne ment jamais i kolo filati i bɛ ne mɛn sudata wulila susuna bakari kɛra fɛn ye fɛn ne la ne bɛ kɛ fɛn ye dɔnkili la ne mungila ari papa papa e tigɛrɛ fɔ ne mungila dj otori an bɛna bila dans la salle tigɛrɛ fɔ dɔrɔn de bɛ ani dɔn voilà.
Oh, micro là, tiens, bara dongli la, namara yɛrɛ ka bɔ a la, wɛsɛ, mun ye o y'o ye, balibo sukɔrɔ ma se ka don ni maa bɛ se mun na, an b'a apprécier, a ka di ne ka tɛgɛrɛ bali fɔ wɛsɛ kun dɔ la, tɛgɛrɛ bali fɔ, sisan après wɛsɛ jɔn bɛ yen, rapidement, Pampi le pas, ayi la blague, Pampi le pas, voilà Pampi le pas, faut le demander rapidement, Pampi avec Melché, oui, Pampi avec Melché, on lui donne la dernière en fait. Est-ce qu'on me retrouve là? Namara yɛrɛ de ka bɔ a la manamanakan fɛ tɔgɔ min bɛ la ko parfait i ka gɔbini ka di o tɔgɔ yɛrɛ la ko mɔgɔjugu tɛ kɛ foyi ye malankolon kɔ malankolon fɛ sigi jelimangoya minnu tɛ jelimangoya i tɛgɛ fɔ parfait ko ala ni kira kama kurasi ta parfait. a bɛ ɲa ala kana si kɛ mɔgɔjugu minnu tɛ mɔgɔjugu ye sinon 2022 kɔnɔ bana fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ fura min dɔnkili clip kɔnɔ n b'a bila le 5 janvier n'ala sɔnna ma n ka chaîne YouTube sanfɛ puis parfait. Voilà, let's show it. Voilà, I think about it for many people go. Answer to me. Oh,
Démonstration fitinin dɔrɔn kɛ tarawelelakaw kɛmɛ naani ka ca dɛ a ye tɛgɛrɛ baden fɔ sa Jije ni bɛna tɛgɛrɛ fɔ sifoni bɔ yan dɛ ko ka ji jigin si la muso kubaraba kɛ di bɛɛ n'i ye mun joli ma wale o cogo de ma ye a y'a fɔ sa belebele ka a barika. La FATI caméraman salonta ñoye Facebook sanfɛ mɔgɔ ye wuli dɔrɔn ko jinɛ jɛbi ye réseaux ko a yɛrɛ SIBIRI ni FATI de ka page sanfɛla don mɔriw la a kana sara ye ne sɔn wari la a kuma ye Afrique tɛ dɛ Mali tɛ dɛ a kuma ye Afrique bɛɛ minɛ k'a don komi ne muso caman dɔ tun bɛ ka wa caman ba de di ne ma maninka wa ye tɛgɛrɛ baden fɔ sa ni Ala y'i funatiya dɔrɔn a b'i cɛ kɛ maninka ye muso min ye marali ye ne ba a furu n'a kanu o ye Keita ye salon cɛ mun yɛrɛ baara ye ne t'a dɔn maa min ye ɲinantɛ ye o tun ye Libyen ye o cɛ min ye Keita an ka sabali sisan fantan bɛ Keita la mɛ fugari den tɛ maninka la maninka wa ye tɛgɛrɛ fɔ quoi awɔ e taara mansi Samsoni achema bado kene konna le urani
bide ne ka kadi de ya he akana o dabali ba beba do kadi togo kadi ne ala ki ba furu muso togo ma o fana digira wa togo kele kele bawlo ukasa wala sasa Fati amara jume mama Fati jina mama sponsor fo communauté sans soroni jumte groupe yela woro Jack création tantisa o keita nous force moro anga foli bawe tonton Madou Jabate clan Faba tanti Ami ani tanti Asa sisa amenanga misi moro wele ubunu ka munu ko foloke ay tiere bare fo misi folo ale nan mai ay tiere bare fo ga kumbe foni misi la bela aba foye vola tiji abla bega na sisa abla
Nula. Ne tɔgɔ ye Mariam Kulubali ye. Mariam tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. Jɛnɛbu Tarawele, an ka misi laban. S'il te plaît, c'est quand on donne, parce que mon déchet. Ananga kiti ke bagao neta wadi ko ala nyama de ijuta fe ele yewo nyama ni ndo anya ka buri no ala sensa ala mamu wala neta wadi ko mamu jama kita Ayi bila oda ube le lo kundama o nongonye kele ani biolo fa murumuru aywa mfanga oye bi kolonto ani duriye sisa aunane ne mabo nete soso yere bodi dobo la gale soso ni au pera soso fe no ma ukinga o fa fa boku nete soso yere ne flani aywa o wi mi hilma fei anani pular ono godi gol aywa
quoi froro ça n'a pas fait que en gardant vous la quoi froro il a rappelé de aller à non dit là il est qui pas dans la dinde les rats qui font peur là Facebook sampai ini kita nak bless kau kepada patron baik. Boleh musal lekor. Kalau yang caranya itu kan pada soal di ala kosong. Memang salah kaji dari masanya kan apa tu pun belum ada ni. Kalau jika soal bila tuan mana ada orang saya nak hantar tu kau faham lah tak? Jika bila. Mau ni aku nak suruh kan point. Mau ni aku nak suruh kan point. Ni doni bagati ko wallahi le tirage ai tigere bare ko solo ke ta kuma Sisa mugoro bela disu me yana nima. Hivi na kimina basani dile ma yijila ja ko bo bisa. Fukuye mo ka do kimina dile ma uta. Akai abefa. Ali tega funa bi poshi ko hivi na kimina ero mundi ante masijanta me dele fuka wajiri la de ya. Ero bade uru dile ma de masijanta me fongo para nyenyen kare kona. On solo ho. Anlo.
n'a foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛn bɛɛ y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo surtout an balakaw an ka marraine Bitane Sara ani tɔnɔ Fodeka y'an ka parrain an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen Nord Force b'u fo fo ka se a dan na ne sɔrɔ filɛ ne tɛ belebele ne tɛ mɔgɔba ye mais mɔgɔbaw de bɛ ne kɔ walayi cɛw cɛ n'i sera ne ma ka mɔgɔbaw to yen i kɔ bɛ kari walayi ne kɔ bɛ sigilen filɛ tant que n bɛ ne kɔ ne tɛ se ka foyi ye ne bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo o de kun ye. a ye tɛgɛ ne bali fɔ masakɛ kura ko ne fɛnɛ b'o da la voilà ne bɛ fɔ an ka cɛminɛcɛ dɔ bɛ yan nin nɔ ka yɔrɔ décoré ka kɛ diɲɛ sago ye ka k'i jugu sago ye o ye jɔn ye Jack décoration cɛ kelen min tɔnko tubabu ko ten la qualité n'est pas besoin de publicité ça dépend de faire pouvoir et de faire savoir a ye tɛgɛrɛ baden fɔ Jack décor ko a ye tɛgɛrɛ baden fɔ voilà patron ɲɛkɔrɔ. Lafiyara e ba tɔgɔ ma kɛ Fatumata ye e teri tɔgɔ ma kɛ Fatumata e yɛrɛ tɔgɔ ma k'a ye i pɛrɛtila ni ala yɛrɛ sɔnna k'i jelimandiya k'i sɔn muso dagabana la dɔrɔn den dɔ la i muso ka kɛ Fatumata ye a ye tɛgɛrɛ baden fɔ an ka salon musiki jija alamanamɔgɔ min sɔnni muso ye bolo wuli sanfɛ alamanamɔgɔ min sɔnni muso ni na barika ma dɛ n'a diyara i b'a tɔgɔ la Fatumata la an b'a tɔgɔ filɛ an y'a b'a tɔgɔ la. n'a yɛlɛla dɔrɔn ni farikasunu bɛɛ bɛ ka n bila dɛ fo ka n ka sentiri yɛlɛma kɔfɛ nin ye mun ye di a ye tɛgɛrɛ dɔ ni fasa fana digira salisala yen fɛ. Ne tɔgɔ Fatumata Ture ne de tun ye salon premier ministre. a ye tɛgɛrɛ fɔ kɔrɔbɔrɔmuso ko kɔrɔbɔrɔw k'i ma siga hama sigaso hama mayiga hama dawuda hama borokoto bici bici wanda boy la basi warge sabu n'a ye tɛgɛrɛ fɔ ne bɛ lafiya bɛ lafiya
ngoro. Oh, di kelen tari. Aw baba Nene. bani tani. Jawa. Ba o tin ne be do na ma tin to. Jawa to su na. An sogoma ko ye. Aman so. Ko le de wa jamna ta sula. Mem wardi ma. Ha? Ko le na ta na sa di de. Amen na warla baralla. Ko le de o be dumuni ke to godi. Nde ngana balo yere ne ka foida. Ko le. Awo. Nde ngana balo. Kada ne fe gibe nan dogare. Wa. Ani ya ira. Ti ya ko na ko ga mi e furu ara da ma so mo de. Ne ko ra ke de do. Ne anda snape. Wa so ro ni. Ani ya ira do ni. Ni en pari. Chaba jaila te dia te. Edi pula gene. Patroni ne ma duga chaba jaili. Patroni ne ma fora gene jaili. Patroni ne ma fora. Ba so no. Patroni. Ate bore na bore bi biri nga bara ke anno. Daga kamza ne da doga sa. Tue. Alsi ni chaba jaili da du te dia te te tablete. Wala dile manan mama de ta wala dul mama mi de dile. Oh jo mo mi de bok ma bi ami de to de no ni ba wala. Me ya to se ba munela. Na ma mi ya mol bala kun to me ga ba ka. Ni be ya de ba to se ba tla so na ple. Désormais nindi. Comme anglais derrière là-bas. O tini me si là-bas ito ga nga de ga fin no wala. Ale mai jo balo. E ko sira. Patroni. Fin no ni bla mara ba ko. Patroni jarane sa. Fin no di bola sa na. Patroni te no. Ata. Fatim. E be fini ngore la. Awo tan kam sare ne bla fingola. O tla ta golla. Ami te gol. Abla ya ka ta golla. Ne play bi biri ga. Ata ko bi. Ai biri ga. Ka ko be biri la. Ai biri. Kana je. Mudu be la di. Kon ne ne metri masira ne kamana ben gari no ko. Ne be buguri la do go ba diri o du ta tu ane mu. Anta do fe. Ya me Le sumatrisa atik tu kanu. Badiri nche. Hey, amana muda muda. Adamu. Assalamu alaikum. Hey, utufanya ndo fene kuwe kataki na mama. Mumfi wile. Ample stand bararia. Sina barare beke ano. Esi kinga bobana na fam. Badiri ana hu. Ne ya serima bashite. Le pasu gore be sele fea. Enda kutoki na munya na bara. Imaku, maanya na kwa sisa. Hey! Balanzo. Sinamso bela ro. Awo sidam so benila. Sinamso mzore kya. Awo. Aha, okay. Nyame, nika baraka sisa. Aha, ne ba nya famu. Itomso flabe bagila. Awo ne dem so flabe bagla me ne be fe kele ne ga soro. Aha, ne ba u flabe ba soro ben. Kelen ta soro de. Wo kele ta soro o kele join sa. Ah, ne ba no to fiana de mais flabe mbolo modima. Igo laje do gara to mo da be la fanya. O ye nyame ni wo tento. Fadi mbolo ba ke to na katama. Nyame, o fradi du.
Donc sans plus que tarder, faut dire mon ami est là. Donc amara mena mo gomi wole sa. Amara mena mo gomi wole sa. Amena tout c'est anga chorégraphie ke lori mo sa. Ema fo ye ko Siguida Douma kadi. A bere be Siguida Douma ngono. Donc ame fo be ba anga chorégraphie ke lori mo. Ko na sisa ko na ashwahu. Otro DJ.
la de kore mpe ani jafare. So dans les blagues nous m'arrête de nous mais malheureusement tu es dans un quoi parce que comme je suis colon on m'a passé est-ce que c'est le clotaulo est-ce que ok bon donc là on fait ça n'a mis où les mais où les blancs opéra j'ai le maintenant FATI à photo comme donc tu vois on est à déterminer donc là où dem sen talent ou bien donc de la dem sen talent ou bien ici dem sen talent ou bien donc il y a là on est comme on organiser cadre le 22 janvier là donc au opéra j'ai le mabo on a avec tu vois on est en noé 40 pour la photo là c'est gratuitement Siguida là il faut tanto est-ce que tu as non tu ok ça plus tarder amena mmoja wala sisa mado le terre bemado atoro ko botige ka babo tige amena sama misuri masa misri mo ala ni mo ya posa ala
ne baw ne koron ne dogo anga mo welelo anga kiriti ga ba mo ga se wa kono kono kana na je aunula ne dogo Mariam Koulibaly ne chie santan chegi ne che matricule antla ne classe antla la classe el musala ne ga sia de la de no e bamana e ka bo sibi eduye fini baba ko che klo bidruye baba ko dafa du bela sibila ko no na ga bangoro tiga oni dableniye ona ga la fe ko la chama ni na sara bera ko to ga no na de no de kama jan do dai mi karine kala ko bini ani fargoro nyana je mi manine bingani jume aka ga musona gaula andem sanu wa kala ga balia ani yurugu me aka ga jamana kono dona na taula ne fa ga mali nya ba ba doy ya sa bigani jugo me aka nga jamana kono anga je ango kela nyogo che de pau an che aga kuma chola Wa madu fembe le tombonale ma ori la
la firina. No be glani goya e. Ari foroto. Ori bugar kurati. La classe de l'oji e chamachara. No e kogoji. Dora kele ani bora kele. Wala inebe tate farafina jamana bawde fe. O fagele arda beto. O birni herna. Awni che aga kulumada nga folba o bela jale. Jikoro ko salu jora anere taula ay fule janga do ko feno be ansar an lo jikoro mo mama an lo jikoro mo okay mo kenu Nous forces champion. Mina yele mawa. Yele mawa atul. Yele mawa atul. Douma. C'est nous forces champion. Ne tu vois, c'est mawa Douma. Johnson. Famille. Ok. Bon, bien mais il n'a signé le téléphone dimanche. Là, il a mon c'est bon? Ok. Il y a une signé là. Quel est le boulot? Oui, là, c'est bon. Ok, je vais batailler là. On peut batailler par là. C'est bon? On peut batailler par là. Ok. Il s'est terminé. Allah! La ilaha illallah. Pas de la magicien. Abena munke.
Avena munke. Avena munke. Avena munke. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? Hey! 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 Pate! Yuse bambali. Pate? Hey! Yuse bambali. Say, petit angata. Hey, petit angata. Kanata for talent. Pate mind. Pate. Chena sonai tingara for sache. Tingara play pa. Okay. I'm going à faire un gel. Mais faut utiliser là-bas. Mais tout d'abord c'est un comment blanc. Et me folie d'organisateur. Me folie d'organisateur ou bema. Il est mouillé le cognera mango parce que il va y avoir encore je nous vais y avoir le quartier Monowa. Me folie de nous force nous revenons. J'aime trop ce groupe pour moi pour parce que pour la tout la moi pour la l'Uruguay il faut voir tout ou en plus ça va faire pour nous force nous voilà. OK, merci. Alors on va la dépense grand raoula ou faut nous force donc pour pas flavou dans la fois ils ont 30 secondes 30 secondes la bonne jama au benoula là ya Bokar Sidiki Keita on va former ma cousin nous force secrétaire général on va former maintenant ba kelengele na bela jele on va former na président fly ça c'est bon nous sommes il dit il nous force ma c'est vrai. Nous forçons Siguida Jugoroni communicatif là, mais nous forçons que la maman au bétail bi. Inch'Allah, sans plus tarder, on peut faire un temps abusé. En janvier le 23 janvier, on peut inviter le. Allez, Sabali, s'il vous plaît. Communicateur nous force vice-président de Begakuma Cousin, en cas de merci. Donc le 23, on peut inviter le dos, usine terrain, nous allons faire un terrain. Dasaoka Coupe d'Afrique Naïja Dasaoka Coupe du Mali a organisé le Nour Force Mouroufé le 23 janvier. Ambeka Nyoko Soreya Teke Basi Kanabe Dese Ni ala sona Jep Mabawe Kenega Bawali Be Boxe Be Sama sécurité Be il veut champion Be Anga Folio Mali Dasa Bela Djele Ni Kenega. Oh merci, vraiment merci et félicitations avant Kenega. Merci. Siguida Douma Kadi a Kadi fois donc il m'a donné donc on a chanté le ça samedi allez à la chanterie allez à la domli dalai salut et à la chanteuse une fille là Adama
dunia tetoswe. Luwa siki dum karanya nyama. Musolula sina yakele tebana jawa. Tebana sina yakele sigi mindo. Ya akima. Jarebe musoila si akili mayala. Kakumani nyonte akili mayala. Nokera dio. Lukono koluwe sawati. Jarebe musoila si akili mayala. Kakumani nyonte akili mayala. Narukera bi. Lukono koluwe sawati papa. Alale kapo, alale kapo, adun kapo, bali kaya pinasuru kube. Alale kapo, alale kapo, adun kapo, bali kaya pinasuru kube.
Voilà. Mais du grand gars, ben la téléphone. Bon, il a fait ça longtemps. Déjà, c'est qu'il a pour l'année quand, alhamdoulilah, ben a voulu pour l'année quand. Donc, résultat, nous nous menons. Aman Nogoya. Il a rien, mais il faut un gagnant ou une gagnante. Là, une perdante. Comme ça. La règle du jeu. Est-ce que ça coûte ça? Il y a Siguida, Douma, Missi. Ok. Il y a Siguida, Missi, Douma. Amada mine Joro Sabana. Joro Sabana. Obé. Miss numéro 1. Miss numéro 1. Allez, voilà, Joro Sabana Tigé. Est-ce que vous avez pour vous bisaba en animal évolué? Pour bisaba en nani. Miss numéro 1. Miss numéro 1. Miss numéro 1. Allez, Nani Mané. Donc, Amanini, Jack décoration pour faire. Ou qu'on a Miss numéro 1. Ara Karoli Maranima. Maranima na Missiga Karodama. Troisième na cadeau. Troisième na cadeau. Troisième na cadeau. Jack décoration pour un représentant. Allez, vous dites. Jack décoration pour un troisième, Nanima. Miss numéro 1, Miss numéro 3. Miss numéro 3, Joro Sabana. Pour aller à Kurugera, pour Bisaba Aninani, quoi qu'on a fait, ça fait 75 biologues dans les douilles. Pour Bisaba Aninani, vous avez des biologues dans les douilles. Miss numéro 3, pour ma deuxième dauphine. Allez, pour Mariam Koulibaly, allez, quand ça reviendra. Chaque décoration me reprend. Let's go there. Mami,
Ma bila ka groupe ka i b'a ci bɔ